Awa anga foli be an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ka bisimila tuguni ko kura an ka masala kɛnɛ nin kan a kun filanan kɔnɔna la kɛnɛ min n'a sigira hakilina jagabɔw kan farafina tungadenw olu jɔyɔrɔw kan l'Amérique san 2024 ani jamanakuntigi ɲini kalata ninnu kan miniti 30 nata ninnu kɔnɔna la an bɛna kuma l'Amérique tunga taabolow kan babu min ne a ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi sabula a kɛlen bɛ danfaraba ye cɛbɔ fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la awa sani an ka don kuma kɔnɔna la kuma tigi saba bɛ an bolo yan halisa kɛnɛ kan a fɔlɔ o ye Mamadu Ben Jabate ye ale ye maliden ye min sigilen bɛ Philadelphie awa a bɛ Mali l'Amérique jamana politikiw dɔnbaga lajɛ don filanan o ye Mamadu Nasiruba ye ale ye duniya keleya tɔnba ka baarakɛda kɔrɔ ye a sigilen don maliden don a fana sigilen don l'Amérique jamana na a bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la a fana bɛ caman dɔn kosɛbɛ politiki tɛmɛsiraw ani fɛn minnu i n'a fɔ komi tungaladenw ka koɲɛw o tɛmɛsiraw kan sabanan halisa o ye professeur Mamadu Kamara ye maya ladɔnyaw olu kalanfa don ani fana a bɛ baara kɛ Philadelphie mairie la kulu min n'a sigilen bɛ n'u jan bɛ farafina kɔkandenw ani gunkandenw olu ka koɲɛw la a b'o tɔnkulu o ɲɛmɔgɔya la awa sani an ka tɛmɛ ni baro ye Pew Research Center ale ka laseli sɛbɛn dɔ ye a yira k'a fɔ ko san 30 tɛmɛnen na ko caman de farala farafina kɔkandenw tungaladenw kan l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ ka da o kan ayiwa yala farafina tungadenw bɛ u yɛrɛ ye l'Amérique ka tungadenw kofɔlen ninnu cɛla wa an bɛ ɲininkali fɔlɔfɔlɔ nin an bɛ n'o ta k'o tourner k'o lase professeur an balimakɛ Nasiruba ma Nasiru i bɛ se ka an jaabi o kuma la wa ayiwa kɛ to i ni baraji ɲininkali diyara n ye n bɛ VOA fɔ ka i fɔ ka an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɔ ayiwa Amérique yɛrɛ tungaranke jamana de ye donc ka taa fɔ ko tungaranke ko o ka kɛ problème ye Amérique o man ka kɛ fiyewu k'a fɔ ko mɔgɔ bi i kunda Amérique président kan ka tila ka tungarankew kɛ kɔfɛlamɔgɔ ye o bɛ mɔgɔ kamana guwan farafina tungarankew Amérique kɔnɔna na a bɛ ka caya ka taa fɛ jamana damadɔw bɛ yen nɔ olu mɔgɔ cayara kɔsa in na kosɛbɛ Somali b'a la Éthiopie b'a la Afrique du Sud b'a la bon anw ka Afrique tilebiyanfa mɔgɔw o bɛ ka caya dɔɔni dɔɔni donc an bɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamanaw olu ka ɲɛtakun bɛ se ka sɔrɔ tungarankew bolo cogo min na an hakililaw b'o de fanfɛla la sisan mun de waleya bɛ k'a to sisan o farafina tungadenw bɛ ka caya a ko ka ca parce que tungarankeya yɛrɛ bɛ sɔrɔ ko jumɛn fɛ tungarankeya bɛ sɔrɔ ko caman fɛ i bɛ se ka bɔ i ka jamana na ka na jamana wɛrɛ la ka na ko ɲɛɲini kɛ sɔrɔ ta fanfɛla la a caman y'o ye mais a caman bɛ sɔrɔ fana politiki gɛlɛya n'a jurukisɛ gɛrɛntɛra a ka jamana kan i bɛ se ka boli ka na a fɔ i bɛna ɲɛɲini jamana wɛrɛ la olu fila faralen ɲɔgɔn kan i mana se yan fana donc i b'a lajɛ sira jumɛn bɛ i b'i yɛrɛ ka intérêt de lajɛ fɔlɔ jamana ta tɛ lajɛ fɔlɔ dɛ buru bɛ da tabali kan cogo min na o de bɛ lajɛ fɔlɔ ni dɔɔni sɔrɔla tuma min na an bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin jamana ma donc a kuma ka jan n bɛ n jɔ a dɔɔni fɔlɔ. ayiwa ka tɛmɛ ni ɲininkali ye professeur Kamara Donald Trump ye jalakili bila fanga tigilamɔgɔw kan ne ye l'Amérique bayan fanfɛla bolo dancɛw labilali ye ayiwa hakilina jumɛn bɛ e la o taabolo kan komi e y'a kɔkɔrɔma dɔnbagaba ye. Bon, comment ça s'appelle Donald Trump, enfin, n'i y'a lajɛ campagne kuma ani administration kuma tɛ kelen ye kosɛbɛ. I bɛ se ka kuma dɔ fɔ i ka campagne la walasa ka essayer ka mɔgɔw fara i ka jɛkulu kan a ka se ka kala fili ye. Donald Trump ka comment ça s'appelle kuma dɔ bɛ yen hali comment ça s'appelle Ben ka kuma dɔ la k'a ye kuma minnu fɔ Afrique ni fɛnw ma n'i ta o fɛn suguya ninnu fɛ i bɛ fili i bɛ a ka agissement de lajɛ a ye fanga kɛ ka kɔrɔ i yɛrɛ y'a fɔ
a ye fanga kɛ ka kɔrɔ a ye ko minnu na don farafinw kun ani africains kun a tɛ ka fɔ farafinw tun bɛ minɛ ka don kaso la yan pour un mois un oui ale de clé y'a fɔ ko comment ça va k'an ka criminal justice reform kɛ jamana nin kɔnɔ walasa k'a essayer ka o fɛn suguya ninnu dabila n'i ye statistique lajɛ i ye statistique dɔw yira sisan i mana ta sigiɲɔgɔnya 100 i b'a sɔrɔ farafinw ye 13 de ye jamana kɔnɔ mais n'i taara comment ça fait kasoboladenw na statistique lajɛ sigiɲɔgɔnya 100 i b'a sɔrɔ 36 ou bien 37 o ye farafinw ye k'a sɔrɔ statistique yɛrɛ b'a yira ko farafinw tɛ comment ça s'appelle sariya sɔsɔ ka tɛmɛ mɔgɔ si kan jamana nin kɔnɔ donc kuma n'i ta kuma fɛ Donald Trump ka ko la ne ye mun dɔn i bɛ fili ayiwa Ben an ye kɔlɔsi kɛ k'a fɔ fanga min bɛ yen sisan n'o ye Biden ni Harris ye u tun ye yɛlɛma don tungaladenw kunbɛli cogoyaw la o taabolo kan e bɛ se ka mun fɔ an ye o kan mun nana n'o ye yala ni fanga nana ta sisan mɔgɔ min fɛ a fan fila kelen-kelenna fɛn fɛ e yɛrɛ hakili la yɛlɛma kan ka don o siraw la wa bon n'i ye nin ko nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ ka mɔgɔw to yen u ka don a dabɔra kama de sinon n'u ko k'u b'a lajɔ u m'a lajɔ nin yan mais u kun mɔgɔ bɛ mɔgɔ de la baarako la baara ka ca baarakɛbaga kun tɛ yen maintenant n'i ye Mohamed ka kuma jateminɛ Trump bɛ kuma o kuma fɔ ale bolo kuma jugu tɛ mais anw bolo kuma jugu don parce que n'i y'anw na gosi mɔgɔ dɔ bɛ se k'i ye dugu kɔnɔ sisan parce que e ye africain ye dɔrɔn ka i tɔɔrɔ a bɛ se ka kɛlɛ k'i fɛ a bɛ se k'i nɛni a bɛ se ka kuma jugu sugu bɛ f'i ma k'i nan'u ka jamana tiɲɛni na k'i nana de k'u ka jamana la tiɲɛ donc a bɛ kuma min fɔ ani mɔgɔ bɛ kuma fɛn fɛn bɔ a da kɔnɔ siran a ka kuma fɔta ɲɛ a mana fɔ ko n bɛ nin kɛ mɔgɔ min ko mɔgɔw bɛ don sira min fɛ ko non k'aw tɛ se ka saw bila yan ni bamaw bila yan mɔgɔ minnu bɛ don k'u kin yan ou bien ka courant bila yen nɔ ji la mɔgɔ minnu bɛ don k'u faga ka tila ka taa musow ni denw séparer ka bɔ ɲɔgɔn na hali sisan a dɔw ma ye tuguni donc mɔgɔ jumɛn b'o mɔgɔ jumɛn président jumɛn b'o fɔ ko e b'i réfléchir k'o bɛ ka baara dɔ kɛ k'o baara ka ɲi baara jumɛn bɛ yen k'anw bolo anw immigrés bolo ka papier d'an ma fɔlɔ parce que n'i ma papier yɛrɛ sɔrɔ e tɛ se ka foyi kɛ i tɛ se ka kalan ɲɛnama kɛ i tɛ se ka baara ɲɛnama sɔrɔ donc an bɛ mɔgɔ de fɛ min b'o lajɛ an bolo anw dun b'a dɔn k'a fɔ ni démocrates nana komi n bɔra k'a f'i ye sisan Biden nali a exemple ye min ye mɔgɔ minnu kan ka kɛ citizen o teliyara mɔgɔ minnu ka carte kan ka renouveler o teliyara mais Trump kun ye dɔ bɔ ni mɔgɔ bɛɛ de la bon u y'a fɔ a ye fɛnɛ an ka bɛn a kan an ka immigration réformer kuma minnu bɛ kɛnɛma minnu bɛ kɔnɔna na an ka papier d'olu ma minnu bɛ kɔfɛ an ka da sɔgɔ olu ɲɛ fɔlɔ immigré mun bɛ yan papier t'u bolo c'est entre comment ça s'appelle 13 ani 15 diɲɛ jamana an tɛ ka kuma immigration légale kan dɛ immigration illégale 13 ou 15 diɲɛ jamana kɔnɔ n'o ni numéro suguya bɔra a bɛ kɛ problème ye fo k'a ka kafo de mɔgɔ suguya bɛɛ b'a la mɔgɔ min bɛna ale ka Amérique jalaki mɔgɔ min bɛna ale ka comment ça s'appelle ka kojugu kɛ yan tiɲɛnikɛlaw b'a la mais jamana comment ça s'appelle quand tu es jamana ka responsabilité dɔ ye ka comment ça s'appelle sariya de comment ça s'appelle lasabati n'a mɔgɔw bɛ ka don e ka jamana kɔnɔ don o don an yɛrɛ b'a dɔn ko diɲɛ gɛlɛla bi hali problème bɛ Mali yɛrɛ kan bi comment ça s'appelle mɔgɔw bɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ka na don ka na comment ça s'appelle ka na rébellion créer an ka jamana kɔnɔ n'i y'a ye Amérique bɛ ka Donald Trump bɛ ka wuli k'a fɔ k'an ka lajɛ a ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la sinon comment ça s'appelle jamana bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ko million 15 Mohamed ale ye fanga sɔrɔ a ye san 4 kɛ fanga la ale ye mun kelen de kɛ ka immigration problème ni ɲɛnabɔ a ye san 4 de k'a la a ye mun kelen de kɛ pour ka ɲɛnabɔ d'accord ayiwa a ye tɔ an bɛna kuma di an ka jama ma jama bɛna jalatigɛ kuma bɛɛ ne tɛ mɔgɔ kelen da koyi mɔgɔw bɛ yan u sigilen don u bɛ k'aw lamɛn sisan kuma dayɛlɛlen bɛ aw bolo nin taabolo nin kan
hakilina jumɛn bɛ aw la ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kuma walima ni ɲininkali bɛ min fɛ o tigi ka kuma micro filɛ nin ye yan. aya aw bɛɛ ni ɲantuma ne madame Cham Aissata Soye ne an ka makɔrɔba minnu bɛ Washington yan ne ye olu ka kuntigi dɔ ye a kuntigi filanan filɛ nin ye o y'an yɛrɛ ka monsieur Ba Nasiru ye n b'a fɛ ka foli k'aw ye fɔlɔ e yɛrɛ madame Taɲɔ i yɛrɛ y'an balimamuso ɲuman ye i cɛsirilen don kosɛbɛ Voice of America la donc an b'a fɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn ani an ni mɔgɔ minnu fana nana ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ masala n b'a fɛ ka dakuruɲa fila foli ye aw ni ce aw ni baraji bon ne kɔni ma sɔn u ka kuma ma parce que ne bolo ko ni mɔgɔ ye fɛn min f'i ye k'i ka da la siɲɛ fɔlɔ la ko parce que hali n'a y'a da la mugurumuguri ka na tuguni k'a fɔ ko ne de tun ye nin fɔ mais n y'a bɔ sira wɛrɛ fɛ o tɛ tiɲɛ ye n bɛ misali dɔ d'i ma ko sisan ko n'i ye tori ta k'a kɛ jisuma kɔnɔ k'i k'a fɔ a ye ko bɔn ko tori ko n bɛ i ladɔnniya dɛ ko n bɛ na tasuma de kɛ nin jukɔrɔla la sisan nɔ ji sumalen don n'i bɛ se i k'i pan ka bɔ tasa kɔnɔ barama kɔnɔ kabiri sisan ji sumalen don ni i dara n ka kuma na n'i ma da n ka kuma na kamarakɛ ka sira fɛ ni Trump bɛ kuma ten mais a t'a bɔ a sira fɛ o tuma i k'a to tori ko tasuma a bɛ wuli a bɛ se yɔrɔ dɔ la tellement ji bɛ kalaya fo tori b'a fɔ o tuma de la k'a bɛ a pan ka bɔ barama kɔrɔ o y'a sɔrɔ il est trop tard o ye kelen ye filanan Trump ye san 4 kɛ anw kunbɛn yan ne bɛ a bɛ san 30 bɔ ma deli ka président ye min bɛ komi Donald Trump a ye fɛn fɛn fɔ a ye Amérique sama ka bɔ an ka jɛkulu ninnu bɛɛ la a y'u bɔ OTAN la a y'u bɔ COP la a ye fɛn caman a ye Amérique sama ka bɔ la Biden ni Harris nalen u ye u segin a la tuguni u y'u ka temps bɛɛ kɛ Trump ye erreur fɛn fɛn kɛ u y'o bɛɛ segin a la ne kɔni bɛ min fɔ aw ye le choix est très simple ne tɛ min faamuya yɛrɛ américains k'a fɔ ko a ka gɛlɛn u ma a man kan ka gɛlɛya nin fɛn in équation nɔgɔmanba de don a fɔra i ye ko tori ka bɔ ji kɔnɔ tori k'i ban ka bɔ ji kɔnɔ o tuma n'a tɔ kɛra min ye o b'an bolo o ye ne ka point fɔlɔ ye point filanan ne ko n k'an ka segin k'a lajɛ an yɛrɛ bɛ cogo min na an jogo bɛ cogo min na Jabate a ye fɛn caman fɔ i y'a fɔ k'an ka fɛnw kɛ mais fɛn kɛli a bɛ daminɛ an yɛrɛ de la fɔlɔ fo k'an ka bɛn fo k'an ka fɛnw ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mɔgɔ caman ka condition tɛ kelen ye yan dɔw nana yan nɔ u garijɛgɛ sɔrɔla o yɔrɔ bɛɛ la u ye papier sɔrɔ u ye baara sɔrɔ u ye nafolo sɔrɔ u yɛrɛ ɲuman na u b'a fɔ cogo min ko mɔgɔ bɛ sogo américains ka sogo l'American dream n'i nana n'i ye baara kɛ i bɛ baara tɔnɔ sɔrɔ olu mɔgɔw bɛ yen dɔw fana bɛ yen u nana u ye jɔsi caman de kɛ ka san 10 k'a la ka san 20 k'a la ka san 30 k'a la mais bi na hali bi papier t'u bolo wari t'u bolo siyɔrɔ t'u bolo ne bolo a secret bɛ yɔrɔ min an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn minnu sera k'u bɔ a la olu k'u kɔsin tɔw la an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an k'a lajɛ an ka intérêt bɛ se ka kɛ min ye jamakulu côté la dɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o la o de la an bɛ se k'an kan a bɛ fanga sɔrɔ ani an fana b'an niyɔrɔ sɔrɔ Américain jamana aw ka hakɛto b'a la salila an ka foli bɛ madame Cham ye n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ an ka kumatigi dɔw n'aw bɛ fɛ ko ka jaabili k'a la parce que mɔgɔw bɛ fɛ ka kuma teliya la mais ne bɛ min fara a ka kuma kan dɔrɔn n'i y'a ye kabi 90 an ye maliyɛn bɛɛ fan o fan k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ pour que an ka se ka kɛ jɛkuluba kelen ye bon o fana ye ko wɛrɛ kuma wɛrɛ y'a d'a ma tuguni mais a ye kuma min fɔ a ka kuma in ye tiɲɛ kuma de ye n'an ma se ka fara ɲɔgɔn kan an tɛ lamɛn an tɛ se ka foyi kɛ fo africain bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye donc ni élection sera an haminako ye min ye an b'o yira u la n'i bɛ fɛ an ka vote ye nin de y'an ka haminako ye i bɛ nin de ta en compte a ye kuma min fɔ kuma in ye foyi t'a jɛ. Nasiru oui fara ɲɔgɔn kan ye o ye kuma kisɛlamaba de ye parce que diaspora ka problème ye jumɛn ye an tilalen don kojugu n ye dugu damadɔ minnu fɔ indiens ni somaliens ni éthiopiens olu bɛ yan nɔ ba 100 yirika
mais u faralen ɲɔgɔn kan kojugu n'i nana i bi t'i tɔgɔ sɛbɛn hali ni tɛ se anglais den kelen na n'i ka baara bɛ bɛn mobili ko de ma i bɛ bila o la fɔlɔ i bɛ bɔ o la i bɛ taa parking la i bɛ bɔ o la i bɛ taa nin na u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka yɛlɛ bon anw ka Afrique tile bɛ yan fɛ Afrique de l'Ouest mɔgɔ an m'o sɔrɔ fɔlɔ an k'o yɛrɛ bila an ka kɛ Mali ye dɔrɔn ka maliyɛn yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan yan nɔ maliyɛn caman bɛ yen papiye t'u bolo u tɛ fɛ mɔgɔ k'a dɔn yɛrɛ cogo di e bɛ se ka dɛmɛ sira bɛ se ka yɛrɛ e la cogo di ni a dɔnnen tɛ k'a fɔ a b'i bolo bi a t'i bolo parce que anw bɛ yan san 35 ni kɔ wa san 36 an y'a ko caman ye an ye ko caman faamu an bɛ se ka ladilikan caman di mais fo i k'a ɲɛdɔn de o ye kelen filanan i ye kuma dɔ fɔ pour que ka don Amérique politique la anw kɔni tɛ bilen mais an denw olu wolola u kɔrɔbayara u bɛ fɛn bɛɛ dɔn olu ye américains de ye donc an ka olu fana ɲɛsin non seulement u kana an ka jamana to yen u kana yan fana to yen olu de bɛ se ka kɛ an ka intérêt sinsinbaw sini. e bɛ fɛ ka mun de fɔ ka fara kan. fara ɲɔgɔn kan nin kuma sɛbɛba de don parce que hali sisan an bɛ ka Philadelphia an bɛ ka baara kɛ comment s'appelle possibilité dɔ ma walasa mɔgɔ minnu bɛ yen minnu ye maliyɛnw ye minnu bɛ se ka an bɛ système mais congrès bɛ se ka papier di mɔgɔw ma comment ça comme Mali situation bɛ cogoya min na sisan pour san kelen san fila walasa a se ka k'u bila dans la légalité walasa u ka se ka baara kɛ bon an y'o réunion daminɛ an ye comment ça s'appelle ne ni Ben ni mɔgɔ caman Philadelphia an y'a essayer ka maliyɛnw contacter plusieurs fois ka f'u ɲɛna ko nin bɛ yen bon papier mɔgɔ minnu papier tɛ minnu bolo possibilité bɛ a ka se ka papier sɔrɔ san kelen mais c'est renouvelable a bɛ se ka renouveler plusieurs fois tant que comment ça s'appelle jamana ma stabiliser a bɛ renouveler et plan politicien bɛ se k'an dɛmɛ nin bɛ se ka kɛ yɛrɛ comment ça voyer a bɛ se ka sɔrɔ mun na mais an bɛ réunion kɛ don o don anw yɛrɛ mun y'a daminɛ anw de bɛ na k'a sɔrɔ an ye message bila ka taa an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mais an bɛna kɔfɛ o kuma kan kuma laban bɛ d'i ma kuma min na ni misali min b'i fɛ i bɛ se k'o fɔ jɔn bɛ fɛ ka kuma bolo kɔrɔtalen don ok kɔrɔ Amadu an b'a daminɛ e la après an b'a di an balimakɛ in ma Kader bɛna kɔfɛ. Ne tɔgɔ Amadu Konare alors n bɛ jama fo ani panélistes franchement c'est un bon débat on bɛ se ka continuer il faut 20 heures hein? Franchement c'est très passionnant c'est vraiment très passionnant ne kɔni ko u ye mɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan franchement c'est très bien n'o sera ka kɛ c'est très bien parce que politicien yɛrɛ tɛ siran foyi ɲɛ ni vote tɛ tant que u b'a dɔn k'i bɛ se k'u sama ka bɔ a la e de y'u bila yen demain k'u bɛ se ka bɔ a la ça va changer les idées parce que et puis an farafinw an ka sira tɛ vote fɛ kosɛbɛ quoi si tu vois par exemple on dit qu'en Géorgie c'est toi qui me prenais ça aujourd'hui en Géorgie u bɛ ka farafinw bali ka voter c'est parce que u ka intérêt à nas allez ça mais quand tu as les moyens de voter et que tu peux il bɛ se ka a tɔgɔ di congressman dɔ ou bien sénat mɔgɔ dɔ k'a déplacer k'a remplacer par quelqu'un d'autre là on va commencer à s'intéresser à toi i y'a faamuya donc en termes de il y a une dame qui posait des questions qu'est-ce qu'on peut gagner les Maliens de cette élection. C'est ça. C'est une philosophie comme ça. Nti wari minɛ la nti ni ka wari minɛ pour que ka nga voter etc. Mais je peux te faire changer de ta place. Okay. Ça c'est très important. Okay. Voilà ce que je veux dire. Yeah. Bonsoir à tous, Netoro Yoro Diallo, je suis économiste. Ma question c'est de savoir, Amérique bɛ se k'an dɛmɛ cogoya de la parce que technologie b'u bolo, a wari b'u bolo, a dɔnniw b'u bolo.
u bɛ se k'an dɛmɛ cogo di ka changement climatique fanga dɔgɔya Mali la parce que ni k'a lajɛ hali kɛlɛ min bɛ fulaw ni dɔgɔnɔnw cɛ Mali la c'est les conséquences du changement climatique hali an bɛ ka tungarenko kuma minnu fɔ si tu vois que les Maliens se déplacent beaucoup c'est parce que sɔrɔ dɔgɔyala Mali la dugukolo sɔrɔ dɔgɔyala Mali la donc tout ça c'est les conséquences du changement climatique donc comment est-ce qu'on peut coordonner avec ce pays là pour s'adapter au changement climatique Nassirou waati yɛlɛma donso de ye i y'a ka kumakanw faamuya a ko ten ko Mali bɛ se ka gagner mun de sɔrɔ sisan ni élection in kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka baara kɛ wagati yɛlɛma ka Mali la kuma b'i bolo rapidement ne Nassirou tilala an bɛ kuma di Kader ma bon a ka kuma ɲɛna kojugu a ka kuma actualité kuma don n'i y'a jateminɛ Afrique yɛrɛ Afrique bɛ pollution 4% Afrique b'o de kɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ kɛmɛdɔya 4 o kɛmɛdɔya 4 Afrique nɔ ye o dɔrɔn de ye donc a tɔ bɛɛ ye Amérique ni Chine ni Europe ni Inde ninnu ye quoi donc Afrique ni yɔrɔ ye o ye kɛmɛdɔya 4 ye mun de la fiɲɛ tiɲɛni na sanfɛ mais a kɔlɔlɔ min bɛ s'an ma o ka ca ni 80 donc u nɔ ka dɔgɔ a la nka u bɛ kɔlɔlɔ min ta o ka ca ni gun bɛɛ ta ye donc san o san conférence ba dɔ bɛ kɛ ko COP Conference of Parties a bɛ yɛlɛma diɲɛ fan o fɛ donc diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma an b'a kɛ cogo di parce que diɲɛ y'an bɛɛ de ta ye ni e ye sisi wuli yan nɔ a bɛ taa sanfɛ nin b'a wuli a bɛ taa sanfɛ bɛɛ de b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ donc africains ou bien pays minnu ni sebɛrɛ t'u ye anw ka ɲɛta a ko kun kan o ye de mɔgɔ minnu ye fiɲɛ tiɲɛ minnu y'a tiɲɛ olu k'a dilan a ka ɲininkali bɛ min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna bɛ se ka mun de kɛ sisan yaasa u bɛ se ka ni fɛn ninnu kalata minnu filɛ nin ye ka na sisan ni politiki kɔnɔna ni fɛn ninnu na parce que ale y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko wagati yɛlɛma in kɔlɔlɔba ye tungako in ye o bɛ mɔgɔw labɔ u sigiyɔrɔ la ka na n'u ye jamana wɛrɛw la mun bɛ se ka kɛ sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Astou bɔra k'a fɔ sisan Donald Trump kɛlen président ye a ye Amérique bɔ a la Amérique bɛ wariba de di COP ma ani organisation minnu bɛ nin ko lajɛ ni Amérique bɔra a la a bɛ n'a fɔ u ka wari 45% o taara ok Camara comment ça s'appelle wari tɛ problème bɛ ɲɛnabɔ n'i y'a lajɛ mɔgɔw b'a fɔ ko Trump y'an bɔ comment ça changement climatique convention la a y'an bɔ kun min na i bɛ an b'o kun de lajɛ 45% wari min bɛ di Amérique de b'a di a bɛ don yɔrɔ min na mɔgɔ si t'a dɔn bon Amérique kelen tɛ polluant ye Chine b'a la mais Chine bénéfice dɔ bɛ di Chine ma mun tɛ di Amérique ma bénéfice dɔ bɛ di Inde ma mun tɛ di Amérique ma mais anw de bɛ wari sara donc Donald Trump bɔtɔla la a y'a expliqué que non n'a bɛ fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu qui sont responsables ale yɛrɛ ka kuma ko mɔgɔ minnu qui sont responsables pour ces choses là bɛɛ k'a ka minyɔrɔ i ye dégâts mun kɛ i ko o minyɔrɔ comment ça s'appelle wari di ok ça c'est maintenant Kader oui John yɛrɛ fana bɛ fɛ ka kuma Kader kɔfɛ ok Touré i labɛn ouais assalamu alaikum wa alaikum salam alaikum assalam yɛrɛ ka kuma daminɛ fɔlɔ n bɛ foli kɛ jama ye et ka foli kɛ voix d'Amérique ye parce que nous on est là même présenté Kader Tunkara à Washington et je suis un doyen de Washington aussi on est aw ka mɔgɔkɔrɔbaw ye yan o bɔlen kɔ a la vraiment n bɛ aw ka voix d'Amérique mɔgɔw n b'aw fo parce que an bɛna yan ka nin fɛn sugu organiser maliyɛnw ye et c'est quelque chose vraiment a diyara an ye kosɛbɛ parce que bamanankan an b'a ɲinina k'o de valoriser bi aw ye nin min kɛ nin ye nin bɛ cikan bila bɛɛ ma
an bɛ ka bamanankan ta bolo la aw bɛ bamanankan min kɛ k'a valoriser bon n b'aw fo la n ka question fɔlɔ tun ye min ye mɔgɔw ye n wele fan bɛɛ komi n y'a fɔ n bɛ nalen yan u ye cikan dɔw don da o ye fɔlɔ ye min ye fɔlɔ guerre ko ni Ukraine est-ce que président jumɛn bɛ yen u fila la n'u sigira n'u bɛ se ka guerre ko nin bɔ an da la parce que vraiment anw ye maliyɛnw ye Ukraine ye min kɛ Mali la bɛɛ bɔra a kalama donc an t'a ɲini bilen k'an bɛ vengeance kɛ parce que o seba t'an ye mais an kɔni bɛ jamanatigi ɲini min bɛ se k'a to nin guerre nin bɛ se ka ban diɲɛ nin kɔnɔ Mali ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ donc si o bɛ se k'an convaincu parce que mɔgɔw ye ne ɲininka de ko Kader i bɛ voter jɔn ye i bɛ voter jɔn ye mais n b'a fɛ u k'an convaincu fɛn dɔw la o kan min bɛ se k'a to an b'an ɲɛsin o ma merci beaucoup. Ok Touré. Antenne répond. Amena kuma d'aw ma sisan. Bon, bonsoir. Moi, c'est Touré Ousmane. Je suis à Washington. Ne sigilen don Washington an bɛ ka taa san 35 na. Donc, Madame Cham y'a fɔ, Coronas y'a fɔ, bɛn de bɛ fanga di communauté ma. Donc, ne b'a fait une intervention qui est rapidement par rapport à Camara, Kakumo. D'abord, c'est très très dangereux. Vraiment. Walemi, Kakumo, abse kanani kunku chamay. Kafoko d'abord, ko mokacha dunan kacha. Ko o problème ye ko machité dans ces cas sans papier sans papier ou papier bon sans papier en jaguara de kana mo shima na ya no kakadi ne be na ya kuma ma be former docteur nga karamo fle OK donc mo chaman be no una na ya no parce que ou ya nyini ka ou ka vie améliorer dans un autre sens donc et quand faut qu'on chose des républicains parce que c'est ce que je vois il y a républicains il y a tarif fait un bedam doit nous faciliter fait mais tarif où John est donné tarif où John Trump donné tarif où à Corolla c'est la Joma à sera on demande on est baisse sans daguerre là parce que chinois font taxer surtaxer 4-5 fois. Donc il faut faire très attention à ce qu'on dit ici, parce que n'y a pas de club en quoi. Vraiment, à coup défend, à ce qu'il faut qu'il y ait républicain forcément démocratique, n'est pas fier ni républicain ni démocratique, mais je fais attention à ce que je dis, parce que conséquences de comment là. D'accord. Merci. Olivier. Ok, Camara. Oui. Premièrement, je vais commencer par les propos de mon frère. L'immigration, Nia et Amérique qu'a dit, c'est parce qu'il y a un système économique qui a été mis en place, le système économique de Blara en place pour essayer de demain. Ni Amérique d'Aïlendi, ko diabé kana diabé na Amérique, ambe na fait mon yini na se kasro. Jamana bena ka sharia de do. Na fora kinkana Amérique ko ni sharia de bato ikana. O sharia bato. Ben. Bon, ne be mi fa kan ni kuma nyoro la. Akani kuma ya neti ta fanglen fe ola. Jonga kuma. Nasiru fle akuma mi boni. Kan deme o eche. Mais ne ke deme fune re kata ke no la. Parce que liya jatimne USAID fle aujourd'hui. Amerique ba ka war be USAID ma. Parce que ni war fe da ma ba be dum. Encore pile no fo adama deme. War fenfe mana dama amba bedu ambe malien ni ambe be ñokon don amba do jamana be cigumina mais pour que ni a jatimine ye femi dala ye agora ka fo fenfe be glam malla ambe se kana be firia sans taxe mais jamana kono dew ñore ta kalama ka fo ko ni fein dale ni bi jagukelaw ta kalama ka fo ni fein dale ni do yini no ibina na e fula amerikiya
kɛnɛsigi kɛra farafina tungadenw olu jɔyɔrɔ kan l'Amérique ka jamanakuntigi ɲini kana taa minnu bɛna waleya novembre kalo nata san 2024 na